Nin ye yɔrɔba ye Mali kɔnɔ, yɔrɔ min lakodɔnna kosɛbɛ kosɛbɛ an ka site historique la. N'a bi jate Mali site historique baw fɛ bi, kabi lawale la tariku la an bi yɔrɔ in tɔgɔ mɛn. O yɔrɔ in kabako yɔrɔmaba de don Mali kɔnɔ min ni kabako caman ba b'a yɔrɔ la, ni koba caman kɛra a yɔrɔ la min bɛ adamadenw dabali ban. O yɔrɔ jumɛn ye Jɔngonifala. Bamugunji Jara ale ye babolo min sen ka bɔ Segu baba kɔnɔ ka n'a bila Jɔngonifala min kɔnɔna la. Ni y'a ye o kɔnɔna de la an bɛna découverte camanba de kɛ ka yira maaw la, k'a yira k'a fɔ ko camanba de kɛra nin kɛnɛ in kan. San o san turisiw bɛ bɔ jamanajanw na ka na nin kɛnɛ in kan ka n'a lajɛ fɛn min bɛ yen nɔ, ka na kabako caman ye nin kɛnɛ kan. Donc a ka kan anw fɛnɛ ka wuli kuma ni kuma ka n'an sen jɔ nin kɛnɛba in kan, ka koba minnu bɛ yan, fɛnba minnu kɛra nin kɛnɛ in kan, ka na a visiter yalasa k'a yira diɲɛ mɔgɔ la. O la an bɛna daminɛ Fala kɔnɔna la, an bɛna taa baba in kan, fɛn bɛ baba in yɛrɛ kan k'o fɛnɛ yira maaw la. Ka bɔ Fala kɔnɔna in na ka taa baba in sanfɛ, a bɛ taa bɛn 200 mètres ɲɔgɔn ma. O 200 mètres kɔnɔna la a bɛ don kurun kɔnɔ yalasa ka se baba in sanfɛ. Bamuje ka base sɔrɔla min fɛ, fa ye fanga ye o bɛ Segu. Mɔnzɔn ale bɛ Mbɛba, Bamuje ale bɛ yan, Cɛfɔlɔ ale bɛ Kɔkɛ, Bafin ale bɛ Sirakɔrɔ. O tuma baara in kɛra nin kɛcogo in na tan, denw sigira k'a lamɛn. O de kama u b'a fɔ sisan ko jiri sinzan ani maa sinzan. Bamuje a denw kɛra sinzan galama de ye, ka kɛ kɛlɛbolo ka sigi. Wolodenw kɛra sinzan galama de ye, ka kɛ kɛlɛbolo ka sigi ka wolo lamini. Kɛlɛ ti bɔ fa fɛ, den dɔ b'a tugu. Wa denw sigira o sigi la min kɛ ni san yɛlɛmana, n'u ye Ngolo Sɛlimanfo, u b'u bɔ yen u bɛna Mɔnzɔn Sɛlimanfo, Mɔnzɔn ka Segu la yan'u ka tɛmɛ o kan. N'u bɔra yen u bɛna Bamugu la. Bon n'u ye fa bɛ ji da la, Mɔnzɔn bɛ ji da la, n'u nana se Bamugu ya, Bamuje tɛ ji da la. Ma n'u sera min kɛ, u bɔra Mɔnzɔn fɛ, n'u nana se Bamuje ma, Bamuje kɔlɔnji di jeliw ma, jeliw ko k'u tɛ kɔlɔnji tigɛ, ko ni baji tigɛ. F'a dɔgɔkɛ sigilen filɛ baji ta la ye. Ko Mamisa ye hɔrɔnya la, ko Mamisa ye fadenya la, mun na a yɛrɛ ti kɛ baji da la. Bamuje jeliw don a y'u nɛgɛ ni kɔlɔnji ye, aw ka sabali, aw ka nin minɛ. N'Ala sɔnna ni san yɛlɛmana, yanni san wɛrɛ cɛ aw bɛna baji sɔrɔ ni Bamuje tɛ yan. Fala in kɔnɔna la an ye koba caman ye, yiritubaw bɛ yen nɔ, bintubaw bɛ yen nɔ, ani ka taa se yiri minnu bɛ falen ji jukɔrɔlaw la, ni yiri kabakomaw don n'u bɛ nafa ɲɛ adamadenw ye. An ye nin camanba de sɔrɔ Fala in kɔnɔna la min bɛ adamadenw dabali ban kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ visite la ka taa hali bi, an ɲɛ bɛ yiriw la, an ɲɛ b'a la kɛnɛbaw filɛ nin kɛnɛ ninnu n'u ye man di k'i bɛna kabako sɔrɔ a kan Mali kɔnɔ ni nin yɔrɔ suguya ninnu tɛ. Donc an bɛ ka taa hali bi, an bɛ ka taa fo kabako min bɛ kɛnɛ in kan an ka taa k'a yira maaw la. O la maa min kɛra sababu ye ka ba in sen ni o ye Bamugunji ye, a ka masaya tɔgɔ tɛ, a ka fanga tɔgɔ tɛ, mun ye tɔgɔ di a ma, bonya ni karama min b'a kan bi o ye jumɛn ye? A ye babolo min sen ka bɔ Segu baba kɔnɔ ni ka n'a bila Jɔngonifala la. Donc ji bɛ boli yɔrɔ in na kosɛbɛ kosɛbɛ, jiba don, kɛnɛba don, jɛgɛw bɛ mɔ a yɔrɔ la, malow bɛ sɛnɛ Fala in kɔnɔna la. Boloda kuma ni kuma an bɛ wuli ka taa ɲɛda kɛnɛ in kan ka visitew kɛ yalasa ka adamadenw bɔ kunnafoni na. Bamugunji Jara a ye koba minnu kɛ jamana in kɔnɔ ni nin y'a koba dɔ ye, yalasa an fɛnɛ ka se k'an disi gosi n'o ye ko nin y'an ka site historique dɔ ye n'an ka tarikuw la n'an b'a fɔ kuma ni kuma ka yira adamadenw na. Hali bi an tɔw kɔni o ma ja bilen ka bɔ Jɔngonifala kɔnɔ ni ka bila baba sanfɛ, baba min ni Bamugunji y'a segin. An bɛna bila baba in kan sisan ka bɔ Jɔngonifala kɔnɔ ni ka bila Jɔngoni baba in kan.